Sékou Gnamé Bathily cadre porte-parole ene abe watibo cadre ya kanu ka tabo Mali ton baw ani mouvement baw ni parti baw ani mamunu nu lamenen do kosobe jamana en konnal pour que ka kumu fe jamana yere tabolo anu ka hakli falen ke ka laje anu se ka je cogo di ñogon fe France fanga mi ndamba kono maje munu ba konnala kulu maje wala clé o de kama cadre ya ñini MDP fe ka fo amba fe ou kan reçoit dire kera o donyi annana nisondia konnala MDP siège la ni ka MDP ñemogo soroya anu ka kuma maliko ka anya ye o ñogonye senfe ka fo ja anyere nu hakilnaw be kelenye jamana yere tabolo ko chamana o de kera sababu hakli falen konnala anya ye ka fo am se ka barake ñogon fe do natawla nga amena gafe o labo gafe munu mena ñefoli bake anka ñogonye temense ba munu bala ani do natawla anka yeta kelenye niveau munna jamana yere konnala am se kulu bara o ke ñogon fe cogomi pour que transition yi se ka kan be sagoy katla ka ye ka fo jamana fanan konnala mawdo wulla ka jo dondo ka démocratie keleke kana nay Mali konnala manana ye wati labayna démocratie re principe chama be munu violera donc ulu violation munu kera o tise ka ke an sigile ñena an ka manku an ka laje abe ka ke an ka ke spectateur parce que no kera ni jamana firila dondo tariku la be lakali ka fa be ke domi asro ambea an mase ka fen bala o doye munye bi ni ya jatemine ni ye liberté d'expression jatemine ni ye liberté de presse jatemine ni ye mawka hake yere topotoli jatemine dankari kilembe ni ko chamana ka faro fanan ka o krefe jamana yere ko nala ka ke maw yere tise ka kuma ble o fana ye gele a werewe do an ko ni maw farla nyanka wala sa an yere ka kuma ñogon fe an ka farnya ñogonye an ka son hakilna munu ba na ka farnya nyanka ka kele kelenye ma munu be mara ñemaya la bi a kunte kulu yere kele mais a kunye de ka minan da la clé ulu yere bolo ulu na on bela jeren ka hera bola sino tabolo do be nu tara o sirafe an bere be ta dinye kono ulu kelente de an nulu bebe je ka ta dinye kono donc cadre ya ye ka fo ni bara num be tse ka ke fanka fara ñogon ka bade ke o fara ñogon ka imbara o de tama ya la se bi MDP la ga nisondia encore une fois o ye an taye an kumbera ko nyuma chogomi MDP siège la ani kuma ka nyuma munu fo rani ana nyere hakilina nyuma munu fo ko be fara ñanka ka fo la ka ca ala fe anye to tama chogomi ani MDP an bela jelen be fara ñanka wala sa ka transition ka la client ka se ka ba abantuma la malika nyema soro nyema munu ni kalafli la se usigiro la munu mse ka sharia no bato ambe tasi blake 4 ans ni Mali ma bama Umar Marko docteur Mali ma bade do ko chama de ke jamana yi kuna yeli ni sondia abe bela jele na on kelente ma chama sor la munu nya fanye ka fu ye jamunu nye do yere ko sikara januna mais on yere hakli sigira parce que jannu ba yira ka fu chena docteur yere do wa abe ayera yoro mi fana abe yende nga ona on ni nyogonye ute nyogonye sirala an kunye ni bataku ci abe dogoku ni clé chamambo ka fa amba fe anni Mali tomba chaman ka nyogonye anni Mali ma ba chaman ka nyogonye donc en fonction de ni mogo ya njabi nu kube do misoro pour que an kana an ka kuma Mali ko ka donc odle ya to MDP bi fanye an nana kana kuma bi ani Umar ka ko indo na nyogona encore une fois nisondia ko do mogo ye keleke Mali mogo ye Mali denye ki yoro ka jai fasola kada an nye kana ka jamana la parce que ni be nyeti be Mali ni be joro be jamana ko ni kelewo kele nu kubu jo jamana nye akacha ala fe ambe gela munun ko ambe boako. C'est Agali Ag Imalahit. Je suis le président de la section Sadi de Gao. Je suis membre du MDP aussi. Adjaran est vrai. Cadre mon en la JB. En échange que en commandant. En commandant fo. Et en commandant pays situation mimbe Dougoula bi. En fin chama fo ola. Donc et fin mon fora. Insécurité ko fora. Mais mimbe ka malien sege biyere insécurité do mais fin do be am mote ka akoloshi oui école mun datukura et savant do ya foko ni ba fe ka duguci iba éducation ci ni ya éducation ci abede bina ci ko insécurité bi do la santé bi do la abede bina do la donc malien ka haklito au côté là quoi bi mim banka et éducation ko la mi l'école na kerefe fennu nu chena Mali ko
gɛlɛyaba de bɛna don a la quoi. Donc an kan ka hakili to pour que vraiment ka solution sɔrɔ nin ko la. Solution tɛ se ka sɔrɔ bolo kelen de la. Solution bɛ sɔrɔ maliyɛn bɛɛ de fɛ. Fo maliyɛn bɛɛ ka wuli se ka u hakili fɔ ka se ka taa ka na ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ka Mali bɔ nin dingɛ kɔnɔ. Mali bɛ yɔrɔ min la a ma deli ka se o yɔrɔ la. An ye rébellion caman ye, an ye terrorisme kɛlɛ caman kɛ, mais an bɛ yɔrɔ min la bi an ma deli ka se o yɔrɔ la. Fo maliyɛn bɛɛ ka dɔn, maliyɛn bɛɛ ka faamu. Ne bɔra nord la, ne bɔra Gawo, an ka région bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ma deli ka ye. Mɔgɔ tɛ se ka n'i ye faama ye, n'i ye opérateur économique ye dugu kɔnɔ i b'i enlever ka taa ni ye i bɛ wari sara pour que i ka libérer. O kɛra mode kura ye. Donc bi an bɛ yɔrɔ min la bi an bɛ sécurité de fɛ. An nana ka hakili di ɲɔgɔn ma MDP ni cadre pour que fɛn min bɛ ka sɛn o ye projet de constitution de loi ani min kɛra an kumana o kan. An ye parti caman ye o projet de constitution de loi la an kumana an ye kuma caman fɔ o kan. Donc mais baara a daminɛ de minnu bɛ ka an lamɛn minnu bɛ an nɔfɛ u ka cɛsiri ka wuli pour que an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que min bɛ yan an b'a expliquer u ma u k'a faamu k'an dɛmɛ an bɛ Mali bɔ nin dingɛ kɔnɔ parce que dingɛ nin ni Mali tɔɔrɔ la a tɔɔrɔ la an bɛɛ de kama a ma to mɔgɔ kelen ma ou bien soldats ma ou bien civil ma a bɛ tɔɔrɔ an bɛɛ de kama donc ne bɛ bɛɛ fo k'alibarika don bɛɛ ma. Wassalam.